Bien, bi kononton ani kononton toni duru ani ajoja fiesuru. Alisa mba afọ yana ka fọ aw klobe akwa arajoso mandi lata Maliba FM. Bi kononton ani kononton toni duru ani ajoja fiesuru. Kere nyana wole blala zigiri Salim. Wole blala le ma bi blala ina radio Maliba sanfɛ. Ayiwa Salim yɛrɛ fana a b'an bolo kɔrɔ yan. Ayiwa Salim assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muso ni don somɔgɔw bɛ di? Baasi foyi t'u la. I ka kɛnɛ wa? N ka kɛnɛ bi. Ayiwa bamananw ko ten ko don jɛ o jɛ a sebali tɛ. Ayiwa bi fana ye don dɔ ye dɛ. Siga t'a la. Ayiwa yan'an bɛ don babu kɔnɔ. Dakurunya fɔlɔ jumɛn b'i fɛ ka ɲɛsin lamɛnjɛkulu cɛ muso denmisɛn ani maakɔrɔba ma? Bon lamɛnni kuma fɔlɔ min bɛ n bolo n bɛ foli kɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen ye fɔlɔ sɔnni an ka don baara kɔnɔ. Awuzu bilahi mina shaitani rajim. Ka sɔli ala kira kan Allahumma sɔli ala sayyidina Muhammad wa sallim. O la n bɛ foli kɛ lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu ye n kanu ka foli k'u bɛɛ lajɛlen ye. N'i y'a mɛn ɲɔgɔnna kumakɛla cɛ o ka sɔrɔ lamɛnbaga b'i la. Bon k'an ka fondation ba fo n'o ye Isufu Jakite ale kɛra sababu ye k'an se tabali la radio so kɔnɔ yan bi n'o ye Maliba FM. Ok n bɛ foli belebeleba ta k'a d'ale ma ani Sayidu Jakite ka jama bɛɛ lajɛlen fo o ye n ka kuma fɔlɔ ye fɔlɔ sani n ka don kuma kɔnɔ. Ayiwa bamananw b'a fɔ ten ko n'i y'a mɛn i jɔnnen kunnandi i b'a fɔ dɔ sababu ɲuman. N baɲugu ɲinan samiyaji ale de ɲɛna dɛ. N'i y'a mɛn i ɲɔgɔn dɔnkɛla tɛ i tɔrɔn fila ale de bɛ dugu ma. N'i y'a mɛn i ɲɔgɔn kumakɛla yɛrɛ fana tɛ n ko maaw de bɛ k'i lamɛn kɛ minnu bɛ k'an lamɛn n'i ye bonya lasegin u ma u n'a a ka kan. Ayiwa a bɛ fɔ zigiri Salim Diallo ne ko Salim yɛrɛ ye jɔn de ye? N'a fɔra Salim Diallo Salim ye jɔn de ye? Salim bɔra jɔn ani jɔn na? Bon ne ye Salim Diallo ye n fa ye Solomani Diallo ne ba ye Fatumata Sangare. Ka bɔ min? Ka bɔ Kɔlɔnjɛba mara la ne yɛrɛ faso ye Koloso. E yɛrɛ faso Koloso? Koloso n fa ni ba bɛ yen. Koloso ale bɛ fankelen jumɛn fɛ? Ale bɛ Kɔlɔnjɛba fɛ. Kɔlɔnjɛba fɛ? A bɛ Kɔlɔnjɛba fɛ. Ayiwa Isufu e yɛrɛ fana k'i yɛrɛ sɔrɔ dɔnkili in kɔnɔ ne bɛ ɲininka walima fasiya don wa walima basiya de don? Bon o ɲininkali diyara ye mais fasiya tɛ basiya fana tɛ so ne yɛrɛ ka don dɔnkili kɔnɔ bon ne bɛ se k'a fɔ ne ye n ka dɔnkili sɔrɔ n y'a sɔrɔ kungo kɔnɔ de. E y'i ka dɔnkili sɔrɔ kungo kɔnɔ cogo di? I ka dɔnkili sɔrɔ kungo kɔnɔ cogo di? I t'o ɲɛfɔ an ye? Voilà n bɛ don kɔnɔ k'o walawala. Ne yɛrɛ karamɔgɔ kuranɛ karamɔgɔ ko don. I bɛ kan kɔrɔta dɔɔni? N kuranɛ karamɔgɔ ale tun sigilen don Bɔsan Ɲɛna kɛrɛfɛ dugu dɔ bɛ yen ko Bɔsan. Ale tun bɛ yen n ye kuranɛ kalan k'ale bolo. Ne bɛ se k'a fɔ kuranɛ karamɔgɔ bɛ ne na mais zikiri karamɔgɔ tɛ n na. N kɔni ye kuranɛ kalan kɛ n ye bi kalan kelen karamɔgɔ kelen tɛ fila tɛ mais zikiri kɔni o ye Ala sɔn ye n ka dɔnkili ye Ala sɔn ye parce que k'an to kalanyɔrɔ la n kojala karamɔgɔ ye a ye n bila n bɛ foro kɔlɔsi kalandenw tun ka ca komi kuma kuntagala ka ca bon n tora n bɛ foro kɔlɔsi kɛ denmisɛnninya kɔnɔ fo n yɛrɛ ye bitɔn ta 4 litiri ka juru don a la ka gulon kan na n bɛ solo gɛ nka n bɛ solo gɛ solo yɛrɛ fana bɛ laminɛ bon n tora o denmisɛnninya kɔnɔna na a 2010
bon o commencé la tora ka dɔnkili da dɔɔni fo ka na se bi ma bon a diyara n ye fana n donna la ne ka dɔnkili nana ten kungo kɔnɔ jɔn de y'a d'i ma wara de y'a d'i ma walima jinɛw de y'a d'i ma o de la n ko ten n ko ala sɔn don parce que ala sɔn don n ma sigi mɔgɔkɔrɔ ka dɔnkili kɔni kala ala sɔn don e nana ten ayiwa Isu n yɛrɛ ko Salimu o don ani bi cɛ e bɛ taa wula kɔnɔ don min na o don ani bi cɛ o don e si kasabi tun bɛ san joli la ani bi i si kasabi yɛrɛ fana bɛ san joli la bon o waati y'a sɔrɔ jateba tɛ n bolo n si kan kosɛbɛ o waati y'a sɔrɔ e bɛ taa tuma min na wula kɔnɔ kalan na i bɛ taa wula kɔnɔ kalan na tuma min na jinɛw bɛ dege walima jinɛw bɛ kuma i fɛ i ni solo bɛ baro kɛ o waati i tun bɛ san joli la approximativement i bɛ se ka san dɔ fɔ an ɲɛna i ni san mun ka surun bon o waati n bɛ se ka fɔ san 10 yɔrɔ ninnu na o y'a sɔrɔ i bɛ san 10 bɔɲɔngo ninnu na a kɔni o tɛ janya ka tɛmɛ o kan mais bi an bɛ yɔrɔ min na i ko sisan i bɛ san joli la bon ne yɛrɛ sisan bi bon san 23 san 20 n bɛ se k'o jate fɔ san 23 san 23 ayiwa i delila ka bɔ e delila ka bɔ dɔnkilida hukumu kɔnɔna na i n'a fɔ ka contrat sɔrɔ ka bɔ ka taa Mali kɔnɔ walima Mali kɔ kan non tiɲɛ na ma bɔ kɔ kan fɔlɔ n ka dɔnkilida kɔnɔ ma bɔ kɔ kan ka taa dɔnkilida la bon depuis n y'a daminɛ min Mali kɔni kɔnɔ yan ma bɔ kɔ kan fɔlɔ i ma deli ka bɔ kɔ kan ayiwa sur le marché maintenant dɔnkili joli b'i bolo bon an bɛ yɔrɔ min na disque joli b'i bolo bon an bɛ yɔrɔ min na bi 7 de bɛ n bolo 7 donc 7 de bɛ n bolo ayiwa album fɔlɔ o tɔgɔ album fɔlɔ tɔgɔ ye n y'o da maraka dɔw la o ye Juma Dukura ani Kunba Dukura ani Mariam Dukura bɛɛ ye ba ni faw ye mɔgɔ 3 u ye n kanu ka n ladon studio la n ye n ka son fɔlɔ bɔ olu ye olu ye marakaw ye ayiwa an bɛ tile mun na i ko sisan Salimu yɛrɛ kabini i ka dɔnkilida daminɛ yɔrɔ a bɛ waati caman na an b'a fɔ k'a fɔ ko dɔnkilida kɔni hukumu kɔnɔna na e kɔni tɛ denmisɛnnin ye bilen i ye san 1 san 2 san 3 i y'o sɔrɔ yɔrɔ mun na dɔnkilida la i kan ka kɛ dɔ ye ten sa dɛ ayiwa nafa dun i ye nafa jumɛn sɔrɔ a la bon n ye nafa min sɔrɔ a la n bɛ se ka ala fo ka ala tanu k'a barikada parce que dɔnkilida yɛrɛ kɔnɔna na sababu fɔlɔ ye jigiya ɲuman ye bon n bɛ ala fo k'a barikada jigiya ɲumanw bɛ n bolo bon kɛrɛnkɛrɛnnenya na n tɛ dɛsɛ n ka dépense la mais min kɔni ye nafaba ye komi bɛɛ bɛ min dɔn nafa na diɲɛ nafa na bi mais o kɔni position ba tɛ yen fɔlɔ mais n kɔni ma dɛsɛ n yɛrɛ la dɔnkili kɔnɔ n ye jatigi ɲɛnɛmaw sɔrɔ Isu Jakite o dɔ ye n bɛ segin o kan Isu Jakite ayiwa Salimu minnu degun b'i kan an bɛ yɔrɔ min na i ka dɔnkilida kɔnɔ degun jumɛn b'i kan bon degun min bɛ n kan n ka dɔnkilida kɔnɔna na bi o dɔ ye fɔlɔ ye minɛnko ye matériel ko bon o kɔni degun bɛ n kan bi parce que n'i y'a mɛn ɲɔgɔnna baarakɛla cɛ fo baarakɛminɛn ka sɔrɔ i bolo minɛnko degun bɛ n kan o ye degun dɔ ye o ye degun belebeleba fɔlɔ ye ayiwa an bɛ segin an kɔ dɔɔni Salimu denmisɛnnin fitinin ayiwa n'i ye kunun tile ta zikiri tun bɛ yen ka na bi tile ta zikiri fana bɛ yen mais kunun tile zikiri ani bi zikiri kelen tɛ danfaraba de b'o ni ɲɔgɔn cɛ mais mun de nana n'o danfara ye bon ne ɲininka la o diyara n ye mais min nana n'o danfara ye o ye yɛlɛma bɛ ko la ko bɛna fɔ ko fɛn o fɛn yɛlɛma b'a la ɲɔ filɛ a bɛ dɔw b'a dun dɔw b'a dilan k'a kɛ fɛn wɛrɛ ye dɔw yɛrɛ b'a fɔ k'o tɛ daga nka a bɛɛ kɔni bɛɛ bɛ o ɲɔ in na o de la o ye zikiri kɛra bi a yɛlɛmana mais
ne kɔni fɛ o tɛ baasi ye mais a yɛlɛmani o fana ka na i yɛrɛ fili i yɛrɛ ma i ka kuma fɔ hali n'a yɛlɛmana i ka kuma fɔ kuma min ye sababa ye ne kɔni fɛ baasi t'a la. Ne bɛ e ɲininka sa kunu zikiri ani bi zikiri a fila la nafa bɛ jumɛn kelen de koyi nafa bɛ jumɛn kelen de la. Komi nafa sɔrɔ ba ou bien. Kunu zikiri kɛ parce que n'i ye tilew ta zikiriw kɛcogo tɛ kelen ye o. Non kɛcogo tɛ kelen. Kunu zikiri o tun ye ala tɔgɔ yɛrɛ ye. Bon ni zikiriw yɛrɛ kɔrɔ n b'a f'i ɲɛna arabukan na zikiri kɔrɔ yɛrɛ ala wele. Zikiru Allahu akbar ka ala wele o ye zikiru de. Ani bi tile zikiri min bɛ ka kɛ bi tile la est-ce que kelen don wa. Non kelen tɛ parce que bi zikiru a tɛ fɔ an bɛ ka kɛ cogo min a tɛ fɔ de n'a bɛ fɔ arabukan yɛrɛ la a bɛ ko siru. Siru o ye arabukan na mais an bɛ ka kɛ cogo min na bi mais zikiru yɛrɛ n'i y'a jateminɛ karamɔgɔ la dɔw bɛ sin k'a fɔ ko n bɛna n ka zikiriw kɛ o ye a bɛ taa ala kosuma de kɛ o de la kɔrɔ ye mais bi an b'a kɛ cogo min a siru o ye tanu. A fɔ Salim a fɔ e yɛrɛ tɛ kɛ sababu ye i ka an bila sira bi wulada in na radio Maliba sanfɛ n'a fɔra ko zikiriw yɛrɛ ye mun de ye mun de don zikiriw bɛ fɔ jɔn kelen ye. Zikiru n y'o fɔ n ɲɛna zikiru o bɛ fɔ ala yɛrɛ de a zikiru ka ala wele i kelen ala kelen o ye zikiru ye i bɛ ala wele i kelen ala kelen o ye zikiru yɛrɛ ye n bɛ segin o kan an bɛ ka min kɛ bi a bɛ fɔ o ma ko siru tanu. An mɛ bi zikiru fɛn bɛɛ b'a la dɛ bon zikiri yɛrɛ fana bi zikiri yɛrɛ a kɛra wari ɲini ye. A kɛra jago ye a kɛra sanu ɲini a kɛra jamanu ɲini a kɛra lulu ɲini maa tɛ maa dɔn bilen e bɛ se ka mun fɔ o la. Bon n'i y'a kuma fɔlɔ min fɔ ko a yɛlɛmana parce que n'i tora ten ka taa i bɛ to i ka position kɔrɔ ka taa e yɛrɛ bɛna ye bon komi n'a fɔ i tɛ ka position sɔrɔ la parce que bi a yera fɛnɛ n'i ma yɛlɛma min ye sɔrɔ ye diɲɛ sɔrɔ ye e t'o sɔrɔ a la o bɛ ka cɛman fana yɛlɛma bi hali ni u b'a tiɲɛ dɔn koyi caman bɛ yen an b'a tiɲɛ dɔn koyi an b'a tiɲɛ dɔn mais a bɛ tila ka yɛlɛma tuguni pour que u bɛna sɔrɔ an bɛna sɔrɔ in de lajɛ ni fɛn min bɛ ka sɔrɔ a la an bɛ n'o de lajɛ k'a ɲɛ tugu ka taa parce que sinon n'i ye zikiriw yɛrɛ siru n'i ye a fɔlɔ jateminɛ o ye an ka cɛkɔrɔba ye Racine Sall a dɔnna o de la ne kɔni ne ye zikiriw dɔn ale de la. N'i ye zikiri fɔ Mali kɔnɔ dɔrɔn i bɛ fɔlɔ maa fɔlɔ min na dɔrɔn o ye Racine Sall ye mais bi zikiriw ale bɛ ka taa sira mun fɛ Racine Sall ale furadama ale ma taa o sira fɛ. Non a ma taa o fɛ. An bɛ npogotigininw yɛrɛ fana ye ni wari b'i kun tile bɛ k'i ma a bɛ komi jeliya bɛ dakun mun na bi zikiriw yɛrɛ fana b'o dakun de la. Est-ce que zikuru kan ka kɛ ten? Non tiɲɛ ka fɔ a man tɛ ka kɛ ten a man tɛ ka kɛ ten parce que zikiriw yɛrɛ kɔnɔ hali zikiriw kɔnɔna na i bɛ tanu yɛrɛ bɛna ye tanu yɛrɛ don mais i bɛ yɔrɔ min na fo i ka o défarasi fana n'i bɛ zikiriw da yɔrɔ dɔ la o ye ko i n'a fɔ zikiriw wolomalen don bannikɛyɔrɔ ninnu olu zikiriw b'a d'a ma. Kɔɲɔyɔrɔ zikiriw b'a d'a ma denmafɔli zikiriw b'a d'a ma o ni concert ninnu n'a ɲɔgɔnnaw. Mais est-ce que i bɔra ka concert fɔ sisan mais an ye Racine Sall fɔ an kɔni y'ale a bɛ zikiriw ni fɛnw kɛ mais Racine Sall vraiment ma deli ka concert kɛ ko zikiri concert mais aw ka waati sisan an ɲɛ b'a la ko zikiri concert o bɛ mun ko fɔ wari ɲini de don wa walima ka ala ko don maaw sɔnkun na ko de don wa bamananw ko ten ɲininkalikɛla tɛ fili. Ayi o kɔni o ye fɛn dɔ ye n'i taara concert kɛnɛ kan k'i bɛ ala ko don mɔgɔw kunkolo la kɔni o ye kuma dɔ ye sa i bɛ mɔgɔw nisɔndiyalen mais ka ala ko don mɔgɔw kunkolo la o zikiriw bɛ yen mais concert yɔrɔ la a tɛ se ka kɛ fo fɔli ka diya kuma dɔw la ni fɔli dun diyara i bɛ to k'i yuguba fɛnɛ n'a dun kɛra ten bon o kɔni o ye nisɔndiya ye mais o ni zikiru ala wele tɛ kelen ye
o bɔlen don ɲɔgɔn ma. Ayiwa an dun y'a ye hali concert kɛyɔrɔ fana na n'i ko zikuru dɔrɔn i yɛrɛ ko ala tɔgɔ ala tɔgɔ tɛ wa an y'a ye concert kɛyɔrɔw la i n'a fɔ concert yɛrɛ bɛ ɲagami cogo min na cɛ ni muso u tunnen don ɲɔgɔn kan u tunnen ɲɔgɔn kan a bɛ yuguba yɛrɛ fana cɛ ni muso b'u ɲɛsin ɲɔgɔn ma an ye o concert baden de ye jabaraninw na an taara o concert kɛyɔrɔ fana na an ye bɛ cɛ ni muso u sogololen don ɲɔgɔn na e bɛ mun fɔ o kɛwale la. Bon ne bɛ min fɔ o la dɔrɔn parce que n'i k'i b'a fɔ bi a bɛ fɔ ko cogo tɛ yɛrɛ bolo min kɛ ko o de la a bɛ ka fɔ mais hali ni tiɲɛ b'i yɛrɛ kan ala yɛrɛ de ko ten ko tiɲɛ fɔ hali n'a b'i yɛrɛ kun kan i ka tiɲɛ fɔ mais olu yɔrɔ kɔni na zikiru tɛ se ka wele o yɔrɔ kɔni na ye o yɔrɔ la zikiru tɛ se ka wele hali muso yɛrɛ ka kumakan bɔ ala ma jɛn n'a ye quoi fo ka taa se a bɛ dɔn kɛ kɛnɛ kan bon e yɛrɛ ko i ye silamɛ bon a kɔni ma nɔgɔn tiɲɛ yɛrɛ la tiɲɛ ka fɔ o tɛ zikiru ye. Ayiwa Salim an bɛ i ɲininka halisa aw tulo bɛ aw ka arajoso Mandi la tan 99.5 ani a jɔjan suɲɛsuru arajo Maliba FM awɔ ka 99.5 ani a jɔjan suɲɛsuru nɛgɛ kɛrɛfɛ juru a bɛ denmisɛnnin fitinin bolo Bakari Diallo Diallo jeri baara taabolo ka ɲi ayiwa Salim ne ko muso kan ka zikiru da wa muso yɛrɛ fana kan ka kɛnɛ sigi i n'a fɔ furusiri kɛnɛ muso kan ka kɛnɛ sigi i n'a fɔ denkuli kɛnɛ muso kan ka kɛnɛ sigi i n'a fɔ furasi kɛnɛ ko zikiru o bɛnnen don a bɛnnen don muso la cogo min na a bɛnnen don cɛ fana na ten wa ɲininkalikɛla tɛ fili. Non a bɛnnen don cɛ la cogo min a ma bɛn muso la ten. Ala ye muso. Fana muso ni zikiru dalen man kan. Bon n'a kɛra n'an ko an b'a fɔ a ɲɛ yɛrɛ ma a man kan. Cogo di a man kan tɛ o dalilu d'an ma. Parce que ala ye muso fɔ ka muso kɛ sitanamafɛn de ye. Muso ka man tɛ ka ye cogo dɔw yɛrɛ la fɔ ka se kumakan ma hali muso kumakan yɛrɛ bon ni muso kumana cogo dɔ la ala ko ten ni muso kana kuma ka dan tɛmɛ cogo dɔ la parce que ni muso kumana ka dan tɛmɛ cogo dɔ la a bɛ se ka kitabu y'a fɔ cogo min bɛ se ka damu dɔ bi sɔrɔ a la komi i n'a fɔ diɲɛ quoi bon o de la kuma kelen bɛ yen parce que ni ko zikiru nisɔndiya kɔni don tiɲɛ an bɛ ɲɔgɔn nisɔndiya mais zikiru yɛrɛ kɔni non muso man kan tɛ ka kuma yɛrɛ ka mikoro minɛ k'a fɔ k'i bɛna ɲɛnajɛ kɛ ka dɔnkili da mɔgɔw cɛ ma bon a man kan. A man kan tɛ ayiwa an b'aw ladɔnniya k'a fɔ o kumana an bɛ bɔlɔlɔw sanfɛ an bɛ page 2 sanfɛ page fɔlɔ o ye Mali bilama ye ayiwa page 2nan o kumana o ye Mali ɲɛta wuli waati Mali ɲɛta wuli waati o kumana an b'o yɛrɛ fana sanfɛ nka an ni maa min bɛ ɲɔgɔn bolo bi o kumana ale de ye zikiri Salim Salim Diallo o kumana an n'ale de bɛ ɲɔgɔn bolo ayiwa Bakari Diallo ayiwa i bɛ fiɲɛ don an senkɔrɔ an bɛ ji dɔɔni min an bɛ tila ka segin ka na. Salim
Salim Kumoto O Maria Mukuba Abone Zibri Salim Kumo O Negasido Kaye O Maria Mu O Angogo Tebasi Nibo Gasido Kiye Maria Mutame Meku Wakanda Mabine Bien, bien konoto ane konoto toni duru ana joja fiesuro arsa au club aka arezo Maliba Maliba FM
kononto ani kononto toni duru krengranyana an sigoro benendo sigida nanina konnama hotel Buna ale ni Radisson awlu ni ñogonche krengranyana opona femiye Laji Camara opona le refona technicien bleu baye Maliba FM kona opona amba refona fu ko ani chesiri o kum kelen kona na opona ambeta Luxembourg kono nandona Luxembourg kono opona femiye madame Bayga awa Traoré awa te boa awa te neni awa ni émission refona ale kalmachiro opona katase afuruchema Zakaria Maiga ulu refona sigoro benendo Musa Buguma aba krangranyana ani Salim Diallo ani ale de be ñogon fe alisa Maliba kono Salim aywa anya e kafo ni koko zikiru zikiru ni dongili to danfara ba de bu ñogon je sabla ni a jatemine ala foli minanko ani dongili to ñogon je foli minanko e différence imana bidon refana jatemine bidon ale mangan be siguru kono piano mangan ba kono mambe fuma fem mangan ma akonna na uye jemedi mambe piano kono mangan me jeme koni anto o mangan me me krengrenya na munde nanoi ka danfara do zikiru ni musique ton no jeta bomi nanani danfara do ni zikiru ni dongले tonche o depuis adamene folo la o nanoi togo mi bala wale ato danfara dona ani dongli tonche bon kosan yere la ya foto mi bon piano nunu dona la 600 foli yere dona na 600 fene pour que sinon folo jidunu o wala bo ale bidon refana ka bereta bidon refana o refana be tomba de di e dongli dala ma mais donc dala ba nafa don togodi comme e dongli dala te kuma da nyefa yana o iba nafa do parce que ni bi dongli kono na ka ba fo de bidon ba iba nafa do la c'est bi dongli kono na ya foto go mi ni bi dongli kono mo fo di yere bi i deme kuma na parce que ibi se ga fon ta yoro do la o fon ta li kono na fo de bi o fo ali fo di fona bi dongli fo ife parce que bi nisodia kono na yere bi in nisodia quoi are jubai abi nisodia parce que bi nisodia kono na aywa bamanon côté ko souffle abul kene flé aywa korobol de karine de Salim aywa pour que mo ka don kafo e Salim yere do aywa e be se muna de e ko dine mata de na musu sallallahu alaihi wasallam taslima wa la ilaha illallah muhammadu ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam taslima Maliba FM asarabe alabolo Arajo FM asarabe alabolo Maliba FM asarabe alabolo Nine konga usarabe alabolo Ayakulum majon sikire salimuna Johnny Benina dungantewa Nebi foliga arajo sunyesa sababu nyumande Niya mego Johnny kunandiwa Giga fogo sababu nyumantewa Nega sigi tabali ningabe O sababu ye isi bujakite Saidu de isu jakite do Ngo alekera sababu nyumande Kane na Maliba FM naya Isu yo esarabe alabolo Arajo FM asarabe alabolo ni yere de Salmu ni Salmu aywa Salmu amakla nyogona de amakla nyogona be amakla nyogona sini aywa bamanon yere fana côté ko tunga te dambe don mais abe de nyuma kono don kengere nyana tunga ranke munu ni ube kana meni wati na menu be tunga fe ni soka jam ko dugu aywa ite
fɛn dɔ fɔ tungarankew ye mun bɛ se ka so ɲɛnafin b'u la tungarankew a ye mun ka sabali sɛgɛ kɔn ye hɛrɛ de ye tungarankew a ye mun ka sabali aw ta laɲinini na kɛra o la walayi a ye mun ka sabali dɛ a ye mun tungarankew ye n'u y'a k'aw la a ye sabali dɛ o mana fama aw ka sabali sa n'i y'a mɛn i bɔra faso kɔnɔ k'i bɛ taa tunga taga de la balimaw ko tunga ma danbe dɔ dɛ nka tunga k'a bɛ den ɲuman dɔ dɛ silamɛw aw man de ka mɛn an ka dugawu kɛ tungarankew ye sa olu taara jamana kɔnɔna na ko olu bɛ taa ɲinini kɛ ye u bɛ ɲinini kɛ kɔkanna la ye u b'a segin woloba bɛrɛw ma ngo u b'a segin wolofa bɛrɛw ma nka ne bɛ min fɔ kɔrɔkɛw ɲɛna ni dɔgɔnin taara tunga de la n'a y'a ka nafolo mugu bɛ la ka n'o di e kɔrɔkɛ bɛrɛ ma wa k'i k'o kɛ sini ɲɛsigi ye sa i k'i miiri daliba ala la i kana a ka nafolo ni dun dɛ n'i y'a dun e ni ala man di ngo ala ka kɛlɛ wa o man dɔgɔ o la n bɛ foli kɛ tungarankew ye sa a y'aw cɛsiri wari ɲini de la n bɛ dugawu kɛ tungarankew ye ala ka kisi tunga bana de ma wa ala ka kisi mɔgɔ juguw ma ngo ala ka kisi senkɔrɔ juguw ma wa ala ka kisi balima juguw ma tungarankew a ye mun ka sabali ayiwa Salim ne ma tila dɛ ma tila n tɔ tora kelen dɔrɔn wa ala yɛrɛ fana ye i garijɛgɛ don ɲɛmakura la ni o de ye belebele ye o kumana ni an b'a ale wele ko ala ka baba baba Susuma o kumana fɛn min ye arajo ɲɛma ni kuma ka di yɛrɛ fana n b'a fɔ ko ɲɛmakura e yɛrɛ fana ni o tile de bɛnna an bɛ yɔrɔ mun na i ko sisan ayiwa ten tɔgɔ don dɛ i tɛ dɔ fɔ dɔ fɔ n ka ɲɛma ye dɔ fɔ Baba Susuma Baba Susuma Baba Susuma Baba Susuma isalamu aleka Baba Susuma isalamu aleka salamu bi fɔ ɲɛmɔgɔ ɲuman de Baba Susuma i m'i ka salamu mɛn n bɛ salamu fɔ Baba Susuma ye ne bɛ min fɔ ɲɛmɔgɔ ɲuman ye wa ngo n'i kɛra ɲɛmɔgɔ ye bi Baba i bɛ mun ka sabali dɛ Baba i bɛ mun ka sabali dɛ n'u y'a f'i ma i ka sabali o mana k'i la wa i ka sabali sumanga ko e dun ka sabali dɛ ɲɛmɔgɔya yɛrɛ ye sabali de mɔgɔ bɛɛ t'i kɛ jama ɲɛmɔgɔ ye dɛ n'i kɛlen jama ɲɛmɔgɔ ye sa o b'a sɔrɔ barika b'i la dɛ nka barika da i woloba bɛrɛ ye dɛ ne bɛ nin fɔ mansaw fana ye dɛ denkɛ ni kabila denkɛ ni cɛw ɲɛfɛ ngo sababu ye woloba bɛrɛ ye dɛ baba e ka bila cɛtɛw ɲɛ bi i ka barika da i woloba bɛrɛ ye dɛ denkɛ ni ka sɛgɛn ɲɛnɛmaya in kɔnɔ ngo sababu ye woloba bɛrɛ ye dɛ o la baba n k'i ka sabali n bɛ foli kɛ Tarawele ye sa Tarawele ko don Umaru ne bɛ foli k'i ye sa e ye ne wele telefɔni de la n ko Umaru i ye n bonya o diyara n ye n ko bonya bɛ mandi wa segi bɛ ye Umaru ne bɛ foli k'aw bɛɛ ye. Bamananw ko ten so filɛ bolikɛnɛ filɛ i m'a ye arajo musow wulila k'u jɔ de u ma se ka sigi u ma se ka sigi tellement que dɔnkili ka di o bɛ tali yɛrɛ fana kɛ régisseur la Asetu Sidibe yɔrɔ dɔnkili kɔni ni ale ye dɔnkili kuma mɛn a bɛ to yɛrɛyɛrɛ de la yɛrɛyɛrɛ taafan t'a la nafan t'a la o kumana ka taa fara aw ni Gafure yɛrɛ fana kan awa Susuma i m'u wulilen k'u jɔ o b'a yira k'a fɔ ko e yɛrɛ kun o kumana e bɛ se fɛn dɔ la o kumana o tulo bɛ arajoso Mandi de la tan 99.5 ani a jɔnya fiɲɛsuru Bukari Diallo ayiwa tɛmɛ ni fɔli sabanan ye an bɛ ju jɛni min an bɛ tila ka segin ka na.
بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره وامتداره العظيم تسكن وزنه تكفيك على مسنيه Mawini tu sela nevita mawini tu kesenu banangoro mawini tu sela nevita mawini tu kesenu banangoro Sira sokawe yo nyena kawe yo bosa kawe yo bosa shebu jamu Musa Khalifa Jama, Musa Mugadam Jama yo, Aina Arama Widu Yibati Banagara. Ukuni Gawe yo, Ukuni Shebu Jama, Ukuni Khalifa Jama, Ukuni Mugadam Jama, Aina Arama Widu Yibati Banagara. Sebu kawe yo
bien bi kɔnɔntɔn ani kɔnɔntɔn tɔni duuru ani ajoja fiɲɛ suru an y'o de fɔ halisa o kumana ani fɛn min ye Salim Zikiri Salim Diallo o kumana an n'ale de bɛ ɲɔgɔn fɛ halisa Maliba FM sanfɛ ayiwa Salim an bɔra sisan ka i ka dɔnkili min lamɛn o kumana o bɛ tali yɛrɛ fana kɛ Bawululu la ayiwa an b'a fɛ ka fɔ k'i bɛ taa Bawululu kɛ ayiwa Banakɔrɔ ayiwa e bɛ taa Bawululu kɛ Banakɔrɔ i bɛ fɛ ka mun de fɔ bon ne bɛ fɛ ka mun fɔ walima Banakɔrɔ Mawuludu o ni Mawuludu tɔ danfara b'u ni ɲɔgɔn cɛ wa ayi i tɛ n bilasira danfara tɛ Banakɔrɔ Mawuludu ni Mawuludu tɔw cɛ mais komi n'a fɔ danfara fana b'u ni ɲɔgɔn cɛ munna Mawuluduba Sufi Bilali ka seko dɔ bɛ Banakɔrɔ Senu ni Sufi Bilali ka Mawuludu banna ni Mawuluduba banna pewu ale b'a ka Mawuludu organiser o ye a yɛrɛ ka surprise a b'o kɛ sinon o bɛ kɛ Mawuluduba kɔfɛ bon san o san u bɛ ne wele ne bɛ taa a zikiruda kɛ bon salon n ye nin sɔn in bɔ ka bɛn n'a ye ka taa di karamɔgɔ ma Mawuludu yɛrɛ kanu kama sinon danfara tɛ ale ni Mawuludu tɔw cɛ. ayiwa an yɛrɛ fana ka yala hukumu kɔnɔna na an ye fɛn dɔw ye an bɛ e de ɲininka bi an t'a dɔn dɛ mais i b'an bilasira ni Mawuludu ni o yɛrɛ fana ka kan ayiwa maaw kɔni bɛ bɔ Mawuludukɛyɔrɔ la maliyɛnw bɛ Mawuludu bonya sabula maliyɛnw u b'a dumuni tobi u bɛ si taama de la wajulu ni ɲɔgɔn cɛ mais an y'a ye k'a fɔ Mawuludukɛyɔrɔw la fɛn min ye éclat de rire mɔgɔw olu yɛrɛ fana bɛ kɛ Mawuludukɛyɔrɔw la n ye ɲininkali kɛ a kow la ko munna ninnu yɛrɛ fana bɛna ka yɛlɛko kow kɛ ka mɔgɔw layɛlɛ ko sunɔgɔ bɛ minnu na c'est pour que ka sunɔgɔ bɔ olu ɲɛna ne jaabira ten de mais ne fana bɛ ɲininka bi Maliba FM sanfɛ Mawuludu n'o ka kan wa Mawuludu ni yɛlɛko ko ni fɛn ninnu Mawuludu n'o ka kan wa ne kɔni fan fɛ ne bolo Mawuludu a n'o ka bon Mawuludu ka bon ma dɛ ou ye ko cogo jumɛn bon ne bɛ se ka n ka denmisɛnninya kuma min fɔ o la bon Mawuludu ye nisɔndiya de ye Mawuludu ye nisɔndiya ye Mawuludu yɛrɛ sigila o de kan parce que an bɛɛ ye Alakira mantonw ye bon Mawuludu kɔni k'a fɔ ko o nisɔndiya ninnu na bon ne kɔni ka fan fɛ ne tɛ se k'a fɔ ko a tɛ bɛn parce que ka sunɔgɔ bɔ mɔgɔ ɲɛna bon pour que Alakira tanu ka fɔ bon Alakira bangeni ani a denkundi parce que an bɛ se k'o fɔ mɔgɔ donc ni den kɔni bangena o ye nisɔndiya o tɛ kojugu kɔni ne kɔni fɛ olu tɛ kojuguya la. ayiwa Salim bon an bɛ ɲininka n kɔ tuguni don n'a nata la i ka carrière kɔnɔna na e Salim i bɛ fɛ ka kɛ jɔn de ye ɲininkali gɛlɛn ka kɛ ok zikiridalaw la i bɛ fɛ ka kɛ jɔn kelen wala i bɛ fɛ ka kɛ jɔn kelen ye i bɛ fɛ ka kɛ jɔn kelen bon i ka repère ye jɔn ye e bɛ fɛ ka kɛ jɔn ye zikiridalaw la non bon ne yɛrɛ ka jate la ne ka faamuya la ne bɛ fɛ ka kɛ n yɛrɛ de e bɛ fɛ ka kɛ n yɛrɛ de i yɛrɛ de i yɛrɛ ka style de b'i bolo voilà o bɛ n ka jate kɔnɔ o de y'i ka parce que ni i tugula dɔgɔ ni dɔ ye zikiru d'i ma komi kalamaya position i bɛ se k'a fɔ ko n b'i ko ye ou bien n bɛ kɛ mɔgɔ wɛrɛ bon ne ka position na a bɛ n kunna n ka kɛ n yɛrɛ i ka k'i yɛrɛ ye ayiwa denmisɛnnin minnu yɛrɛ fana bɛ e kɔfɛ zikirida fana na ka na ayiwa e bɛ se ka wele jumɛn na s'u ma sabula o kɛlen don ka zikirida kɛ cogo min na bi n t'a dɔn n bɛna f'i ye n t'a si dɔn de n'importe quoi e bɛ se ka mun wele lase o denmisɛnnin sinaw ma bon ne bɛ se ka min fɔ denmisɛnnin minnu bɛ ka wuli komi i n'a fɔ ne n'a ɲɔgɔnna ani minnu bɛna wuli ne kɔfɛ bon ne b'a f'u ɲɛna ne bɛ se ka basigi ɲini u fɛ u ka basigi don baara kɔnɔna na parce que n'i y'a mɛn a bɛ ka kɛ a bɛ yɛlɛma don o don a yɛlɛmacogo dɔ bɛ na don o don yɛlɛmacogo dɔ bɛ na i yɛrɛ min bɛ baara kɔnɔ i kun bɛ su yɔrɔ dɔw la parce que i b'i maloya parce que e yɛrɛ tɛ sɔn min ma bon n'a fɔra e bɛ baara min kɔnɔ ko dɔw bɛ na u bɛ k'a kɛ i tɛ se k'i yɛrɛ bɔ a kɔnɔ bilen mais ne bɛ ladilikan min f'u ɲɛna dɔrɔn u ka basigi ɲini u kana nata fɛn nɔfɛ ka tɛmɛ parce que nata le bɛ na n'a ye nata bɛ na n'a ye ne b'o f'u ɲɛna u ka basigi ɲini u ka kuma fɔtaw dɔn
parce que e b'i ka fɛn min fɔ e yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko zigiru fɛn e bɛ tila ka fɛn dɔ fɔ i da la kɔnɔna na o ti bɛn i yɛrɛ b'a dɔn a ti bɛn e bɛ tila k'o fɔ tuguni bon o ka calmer ka wuli dɔɔni dɔɔni ko sa dogolen bɛ kɔgɔ bon n'u wulila dɔɔni dɔɔni ka kuma ɲɛnɛma fɔ parce que pour cela ne ye cassette bɔ sisan o y'a bɔlen ye a bɛ lamɛn ka taa fɔ lawale la bon n'i ye kuma lankolon fɔ don n'a nataw la a bɛ kɛ ko dɔ y'i bolo i yɛrɛ sigilen i ka kɔrɔya waati dɔ la i b'i ka sɔn mɛn i b'i maloya mais waati min na fɔra i ka sabali bon n'i kun fɛn na sɔrɔ ye ala ta ye n b'a fɔ ɲɛna o ka ko kɛ dɔɔni dɔɔni. ne ko zigiru a ekɔli bɛ yen i n'a fɔ institut des arts olu bɛ cogo min na zigiru yɛrɛ fana ekɔli bɛ yen walima mɔgɔw b'a kalan cogo di de. bon zigiru n b'a fɔ a ekɔli tɛ yen wa ekɔli bɛ se ka kɛ mais ne kɔni b'a fɔ a tɛ yen parce que ne ma ekɔli ye parce que ekɔli min don bon ni min tugulen kɔ laminɛni na sisan pour cela o b'a sɔrɔ a tɛ se laminɛni na bon a bɛ laminɛni kɛ dɔɔni dɔɔni bon kɔfɛ a bɛ taa i yɛrɛ fɛ so kɔnɔ yen bon i b'a cogoyaw fɔ a ɲɛna a bɛ laminɛ n'i y'a da ka taa a bɛ laminɛ. ne ma fili a bɛ komi mɔgɔ bɛ na zigiru la ten de quoi. voilà u bɛ na zigiru la ten de voilà sɔnni i ka don a kɔnɔ i bɛ na n'i nana e bɛ fɔlɔ-fɔlɔ yɛrɛ zigiru dayɔrɔ la a bɛ daminɛ e bɛ jɔ ka lajɛli kɛ parce que o y'a sɔrɔ dɔw yɛrɛ ka micro minɛ ka kuma baara la kuma tɛ k'a fɔ i bɛ se ka kuma bon a bɛ na o cogo la pour cela ni zigiru da banna a bɛ t'e nɔfɛ so kɔnɔ fɛnɛ bon i b'a cogoyaw fɔ a ɲɛna o y'a kalannenya mais a kalanso kɔni ne m'o ye fɔlɔ. ayiwa o faamuyara zigiri la yen ayiwa an bɛna ɲininka sisan mun de ka di ye ani mun de man di ye. M'a da tulo kan k'a fɔ o kumana fɛn min ye bɔlɔlɔ ye o kumana an bɛ ka suit bɔlɔlɔ sanfɛ ayiwa a page fɔlɔ o ye Mali bilama ye page filanan o ye ɲɛta wuli waati o kumana an b'o o page yɛrɛ fana sanfɛ ayiwa Salim mun de ka di ye mun de man di ye. sabula fɛn min ye nɛgɛjuru cilaw ka waati yɛrɛ fana a bɛ komi ale ye sɔgɛrɛ mun de ka di ye. bon min ka di ne ye bi n bɛ baara min na n ka se ka ɲɛtaga sɔrɔ a la ka dɛmɛbaga ɲumanw sɔrɔ a la ani ne ni minnu bɛ baara kɔnɔna na ala ka se ka hakilina ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma an ka kunna yɛrɛ ye an ka se ka kuma fɔbali fɔ dabila o de ka di ne ye. ani bɛɛ lajɛlen ka hɛrɛ ne ɲɔgɔnnaw ka hɛrɛ o ka di ne ye ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ ye o de ka di ne ye bi. ayiwa mun de bɛ yen ko mun de fana man di ye. o fɛn min yɛrɛ man di ne ye bi ne t'a fɛ fiyewu ne mɔgɔ ɲɔgɔn hasidiya kisɛ kelen o ka ye ne dusukun na tiɲɛ yɛrɛ la o man di ne ye bi ani ka mɔgɔ ɲɔgɔn lagosi o man di ne ye. ayiwa o faamuyara bamananw ko ten ko kanundi u bɛ don kanubulon kɔnɔ a kɛ ala kama i kan kanu o kanu in tɛ laban a kɛ kira kama i kan kanu o kanu in tɛ laban i mana kɛ maa fɛ wari kama don min na wari mana ban tigɛna bɛ na i mana kɛ maa fɛ sanu kama ni sanu banna tigɛla bɛ na kanu in bɛ diɲɛ in kɔnɔ wa kanu in bɛ lahara o kumana an bɛna bɔ Salim o kumana ani a kanibatigiw ni ɲɔgɔn cɛ o kumana nɛgɛjuru sira ale de ye 97 07 74 74 n bɛ segin a kan 97 07 74 74 n bɛ segin nɛgɛjuru sira kan halisa Salim kanibatigiw ko don u bɛ se ka bin weleli la sisan 97 07 74 74 ayiwa fɛn min ye Bakari Diallo o kumana i bɛ fiɲɛ don an senkɔrɔ yanni an bɛ nɛgɛjuru dɔ sɔrɔ.